kai foshi limana ka bi son ake kololoy o ale na kunye walasa mali bi se ka segi ko cogo mina o mana boye min ye coronavirus bana keleli strategie a jarla ka fo nafolo kasabe min dona ala na adira banque islamique pour le développement bidi feka dianga jamana nyemgo ma o a jarla ka fo vérificateur général takeda min be nale de be segasegeli ke yurugu strategie la nga jamana kono kwa segasegeli labando ke aywa aborani jabi minuye o ba jira ka fo ko aywa ko nafolo do be coronavirus bana keleli strategie la ko lu mata tasira fe o bi se million kemeni bioro ani sabanyo ma o amina andado o fanana sisan ani million binani ni duru nyogona o ko impôt strategie la o fanama sara o ni jatemne ke independent killing konna la ko for nyasimbe mina le suwandira mali jamana nyemo fe aywa ka ke kuma dai mali ni CEDEAO che o kuma ko ntiale do be kabina fo for nyasimbe aywa ale ni Goodluck Jonathan ka barabe fe ga nyami nyonanga Abdoulaye Diop ale de mali ministre mimbe jamana ni jamana roche barakuna ako for nyasimbe ko nkera maide mami ni aywa ka kunoya afomi ma facilitateur nga ale ni Goodluck Jonathan ka barati kelenye l'indépendant yofo ni l'indépendant yofo di mana soir de Bamako fana yi kuma kelenye asigiraka ko nga ko for nyasimbe ka barabi na jamana nyemo mali jamana nyemo ye a barakal fala ale ka ke maye ka kunoya CEDEAO ni mali che kunga abina fo o bende CEDEAO yere nyemgo do ma sabu for nyasimbe ka bara chugoya aywa kembe magwan bi CEDEAO jamana nyemgo yere yoro ale soir di Bamako kelinga kumala limana minye nogo koloye no engrais frelaté yoro wati dola fanga koromi temena no ye ala Ibrahim Bokar Keita ala ka hinala ale ka fangala engrais ko kuma do chaira ko sebe wati la ko mi ma ko engrais frelaté aywa ko sharabi feka wuliki joka ko inka yuba kokura o kana ke ma falimba chamambe ulubi songa wuli ko nyininga sharia fe ni engrais ko kuma ina o mana boy nouvelle horizon ya jira ka fo communisme balla imana o kata jene mara konna la ka sabu ke munye aywa ko mali finitigu be lara wuli bara do la kata yoro la kata momoni ke no e patrouille o ya marelente ou faible o kon ngara sabu ministre ayo uballa kata jene mara konna la nouvelle horizon kele nga kumana ko kalanso mimbia ni ale nyashini do kele kalan roma o komima école de guerre aywa ko ale kalande follow aywa o kalan kon damni na kabino bamu kalote mwani kononto temeni aywa ministre mimbe nale de banga kele kuna colonel Sadio Camara ale tara inyeda kalanso inka nouvelle horizon yo kuma fa amina o fana la kale awi sisa eko wele bien afana ya jira ka fo limana o sharia strategie la aywa ko conseil des ministres min kera ministre ka la dala nyoya min kera odongo aywa sharia do tara ala ani bengara kudoka bololo sanfela la limana o maminu be nube kuma bololo sanfe walma ube ma utoche walma neni juguni tanama ko chama aywa sharia bina ta kula de ko ka ko bele jele dabla jamana nyemo ka fela do eko de o fobi wala minye le sphinx limana sphinx ya jira ka fo ko coupe du Mali do la temps stratégique la aywa ko coupe du Mali do la temps aywa o koni maminu be ni olu binata a jonjo bakene ka olu dona ka ba ay serial ani juliba ase o minye lesori ale fana kuma do la temps ko inga minyanga samata segew olu ka degel karamogo aywa degel karamogo kurado ni ukama Eric Sekou Shell ale koni nana Bamako ya limana ko ani kuna fondela were kan nyogonye mumina bo konnala ana ulakale aw ye lesor ale konnala 600 limana nga yana nga se obela jelema l'indépendant de folo kumana limana ka kumala bi ako coronavirus bana kelelila limana wati dola na folo kasabi chama de dira minye wari maraso mimbe ni ukama banque islamique pour le développement kadi mali jamana nyemogoma wala saw ka seka uyere deme ka seka bana juguin kele coronavirus libana wa ajala ka fo mimbe talike na fulo mina afuraka dira ayera ka fo segesegel do ko fe vérificateur général ale ka segesegel minun kera na jabi boraka be kungo alamsa mekalut le tan kononton aywa vérificateur général ya jira ka fo kun na fulo do be minun maddo uddo ndafe ni o faranyonka abise million kemeni million bioro ani saba nyongona dima o mata adunda fe ajala ka fo fana na fo were be mimbi se million
binani ani duruma o bina fo impôt o kan ka don an ka salew de la ayiwa k'o fana masara o ye vérificateur général ka jaabi minnu bɔra ayiwa vérificateur général ka sɛgɛsɛgɛli min kɛra nin ye coronavirus bana nafoloba min donna a la na a dira banque islamique pour le développement ale fɛ ayiwa sɛgɛsɛgɛli in ko a kɛra ayiwa san 2020 k'a daminɛ min bɛ tali kɛ juin kalo tile 17 ka n'a bila décembre kalo tile 31 ani san 2021 kɔnɔna la k'a daminɛ janvier kalo tile fɔlɔ ka n'a bila novembre kalo tile 30 la ko sɛgɛsɛgɛli a kɛra o de furanjɛw kɔnɔna la sɛgɛsɛgɛli in na a yira k'a fɔ ko nafolo kasabiba min dira jamana ɲɛmɔgɔw ma a kun kalifalen don cakɛda dɔ bɛ yan n'u k'a ma ko INPS a kun kalifalen don o de la nka a nana ye k'a fɔ limanaw nafoloba min n'a dira nin ye ko ka coronavirus bana kɛlɛ n'a ye nka ayiwa maa minnu n'a kalifaraw la a yira k'a fɔ nafolo in caman de bɛ yen minnu taara sira wɛrɛw fɛ min tɛ coronavirus bana kɛlɛli siratigɛ ye vérificateur général ka sɛgɛsɛgɛli in bɔlen kɔ sa ayiwa vérificateur général yɛrɛ ɲɛma ale ye yamaruya di k'a fɔ ko bureau régional min bɛ Dakar n'ale bɛ banque islamique de développement kunna ko baara boloda fɛn fɛn bɛ yen ni nafolo bɛ bɔ o la ka ɲɛsin coronavirus bana kɛlɛli ma ayiwa ko bɛnkan min kɛra a ko la n'o sera ka ban ko ka a baara bɛɛ jɔ fɔlɔ ani ministre min yɛrɛ bɛ yen n'o b'an ka kɛnɛyako kunna ale fana ye yamaruya di k'a fɔ ayiwa baara fɛn fɛn bɛ yen n'a kalifalen don cakɛda misɛnninw na Mali kɔnɔna la yan nɔ ayiwa ko k'a bɛɛ lajɛlen jɔ fɔlɔ a jarala k'a fɔ o kɔfɛ nafolo kasabi min n'a fɔra k'a fɔ o ma taa a taayɔrɔ la a ko kɔni tara limanaw k'a di tribunal de grande instance commune 3 ayiwa pôle économique et financier ale de b'o kɔnɔna la ye nafolo min n'a fɔra k'a fɔ a ma taa taayɔrɔ la a ɲɛ ka ɲini jɔn ni jɔn de sen bɛ a ko la l'indépendant ka kuma don limanaw ale l'indépendant kelen ka kuma la a jiralen bɛ k'a fɔ min bɛ tali kɛ ayiwa an ye aw tulo lasɔmi ayiwa k'a fɔ ko Mauritanie kaw ka ministre min bɛ yen n'ale de b'u ka jamana ni jamana wɛrɛw cɛ koɲɛ kunna ni a tɔgɔ de ko min ye Mohamed Saloum Ould Medjous ayiwa ko ale makɔrɔnen don Bamako yan bi jumadon in na mai kalo tile 20 jamanaw nakun tɛ dɔwɛrɛ ye ayiwa kana an jamana ɲɛmɔgɔw n'o ye furanjɛla fanga ɲɛmɔgɔw ye ayiwa kana kuma u fɛ ka sababu kɛ mun ye n'i y'a lajɛ Sahel jamana 5 min n'u farala ɲɔgɔn kan k'a fɔ k'o ye G5 Sahel ye yɔrɔ Mali y'i fosi ka bɔ a la mai kalo tile 15 tɛmɛnen na Mauritanie b'a kɔnɔna la Mauritanie kaw ka ministre min filɛ nin ye ale de filɛ nin ye ko a bɛna ale Mali kɔnɔna la yan limanaw dɔwɛrɛ tɛ kana kuma Mali jamana ɲɛmɔgɔw fɛ ayiwa u ka se ka segin kɔ joona n'a ma ɲɛ ko Mali ko k'ale tɛ nin tɔn in na bilen ka sababu kɛ ko tɔn in ɲɛmɔgɔya kun kan ka di Mali ma a mɛnna nka Tchad jamana y'i kuru a kan k'a fɔ ko o baara tɛ kɛ k'a ye k'a fɔ ko jamana wɛrɛw de b'o kɔfɛ n'o ye France jamana ye ayiwa Mali jamana ko ale tɛna jɛn ni o ye ale b'i sen bɔ a ko la fɔlɔ Mauritanie jamana u ka ministre min ye nin ayiwa n'ale bɛna Mali kɔnɔna la yan ko baara in kɔni a tɛna nɔgɔya bolo dɛ sabu Mali bɛ jɔda min na bi n'a fɔra k'a fɔ ko hakɛ bɛ hakɛ la i kan o sɔrɔ tɔn kɔnɔna la o tɛ ka di i ma Mali jamana ko n'o hakɛ kɔni ma di ale fana tɛna segin tɔn in kɔnɔna la o b'a jira k'a fɔ limanaw ayiwa ministre min ye nin n'o bɛ Mauritanie kaw ka jamana ni jamana wɛrɛw cɛ kunna Mohamed Ould Medjous baara min n'a bɛna a daminɛ nin ko a tɛna se ka nɔgɔya a bolo nka limanaw a tora mun ye sa o ye k'a fɔ n'i ye jateminɛ kɛ yɔrɔ Niger jamana kuntigi n'o ye Mohamed Bazoum ye ale yɛrɛ tun ye lasɔminiw kɛ k'a fɔ ko ayiwa G5 Sahel ko e ko nin ta ko yɛrɛ bannen ye wa ni G5 Sahel n'a a salen tɛ yɛrɛ sabu n'a fɔra k'a fɔ Mali bɔra la nin cogoya la limanaw o b'a jira k'a fɔ G5 Sahel ko yɛrɛ a kuma tɛna fɔ bilen o b'a jira k'a fɔ ministre in limanaw a ka baara a tɛna nɔgɔya a bolo dɛ l'indépendant ka kuma la halisa limanaw ko Faure Gnassingbé ale de sugandira Mali jamana ɲɛmɔgɔw fɛ ko a ka kɛ ko nɔgɔyaba ye n'o ye facilitateur ye CEDEAO ani Mali cɛ nka limanaw maa caman de bɛ ka ko in don ɲɔgɔn na k'a fɔ ko Goodluck Jonathan yɔrɔ ale de sugandira CEDEAO jamana kuntigiw fɛ k'a fɔ ale ka kɛ taamasiraba ye Mali ni CEDEAO ni ɲɔgɔn cɛ o baara bɛ sen na a mɛnna nka kɔsa in na Mali jamana ɲɛmɔgɔw ko ayiwa olu bɛ fɛ
Foro Gnassingbé n'o ye Togo jamana kuntigi ye ale ka kɛ maa ye maa min bɛ yen n'a bɛ se ka kɛ ko nɔgɔyaba ye nka ni ayiwa Goodluck Jonathan ka baara u tɛ kelen ye nka n'i ye jateminɛ kɛ bi jamana min ye an ka minisiri min bɛ yen n'o b'an ka jamana ni jamana wɛrɛw cɛ kunya kunna Abdoulaye Diop ale ye ko in a y'a sɛmɛntiya mai kalo tile 16 tɛmɛnen na k'a fɔ ko médiateur ani facilitateur kelen tɛ Goodluck Jonathan ale de ye médiateur ye limanaw ale de bɛ CEDEAO ni Mali cɛ ale de bɛ taama la ayiwa jamana ninnu ni ɲɔgɔn cɛ nka min ye n k'a fɔ Foro Gnassingbé ye ale ta ye ka kow de nɔgɔya nka ale tɛna Goodluck Jonathan ka baara ka a nɔna bila u tɛ kelen Mali jamana ko k'ale yɛrɛ tɛna sɔn o ma ayiwa o ye Abdoulaye Diop ale ka kuma ye ni indépendant y'o fɔ limanaw soir de Bamako fana bɛ kuma in dafa min ye nin kuma kelen ye limanaw a jarala k'a fɔ n'i ye jateminɛ kɛ Foro Gnassingbé ale bɛ baara min na nin ye ayiwa gɛlɛya min bɛ CEDEAO ni Mali cɛ a jarala k'a fɔ nin waati laban in na ayiwa ko a bɛ ka nɔbɔ kosɛbɛ sabu min ye Foro Gnassingbé ye a na kɛ a wulila yɛrɛ ka na min ye farafinna tilebiyanfan a jɛrɛjɛkulu CEDEAO a jamana ɲɛmɔgɔw ka na u kuma ɲɔgɔnya walasa ayiwa kow bɛ se ka taa ɲɛ cogo min na a jarala k'a fɔ o baara min filɛ n'a dira ayiwa Foro Gnassingbé ma ayiwa ko baara in a bɛ n'a fɔ a bɛ ka bɔ a la nka a jarala k'a fɔ baara in a tɛ ka nɔgɔya a bolo dɛ sabu CEDEAO jamana kuntigiw kɛrɛnkɛrɛnnenya la CEDEAO ɲɛmɔgɔya bɛ maa min yɛrɛ bolo bi n'o ye Nana Akufo-Addo ye ale yɛrɛ tɛ ka ko in lajɛ n'a a ɲɛ ɲuman ye bi sabu a y'a ye k'a fɔ ayiwa Togo u ka minisiri min bɛ yen n'o b'u ka jamana ni jamana wɛrɛw cɛ kunya kunna n'o ye Robert Dussé ale yɛrɛ ni Mali jamana ɲɛmɔgɔw u cɛ ka surun kosɛbɛ wa kuma ɲɔgɔnya b'u cɛ mun ye bɛnkan yɛrɛ ye limanaw o ko bɛn tɛ Nana Akufo-Addo ma a jarala k'a fɔ n'i ye jateminɛ kɛ ayiwa Goodluck Jonathan fana bɛ baara kelen min na bi n'o de ye ayiwa ka kuma Mali ni CEDEAO cɛ ko bɛ se ka nɔgɔya cogo min na a jarala k'a fɔ Togo jamana kuntigi ale nana ayiwa i sen don ko in na Mali jamana ɲɛmɔgɔw ka yamaruya kɔnɔna la nka a jarala k'a fɔ bi o ko in kɔni bɛ ka o tɛ ka diya fiyewu CEDEAO jamana kuntigiw ye sabu a bɛ n'a fɔ CEDEAO jamana ɲɛmɔgɔw y'a ye i n'a fɔ min ye Foro Gnassingbé ale bɛ fɛ ka Goodluck Jonathan a jɔyɔrɔ de ta walima ka baaraw k'u ɲagami ɲɔgɔn na ko u tɛ ka ko nɔgɔya a bolo limanaw sabu Foro Gnassingbé ani UEMOA n'a nana kɛ UEMOA ɲɛmɔgɔba n'o nana sigi o bɛna kɛ Patrice Talon ye ayiwa a bɛ se ka kɛ min ye ayiwa Foro Gnassingbé ye ale ni Patrice Talon cɛ kow bɛ se ka nɔgɔya u bɛ se ka ɲangi wuli ka bɔ Mali kan cogo min na o dun tɛ CEDEAO jamana ɲɛmɔgɔ dɔw ka fɛla ye i n'a fɔ Alassane Ouattara walima Côte d'Ivoire jamana kuntigi ani Macky Sall ninnu o t'olu fɛla ye limanaw don nataw o de bɛ se ka o ko sɛmɛntiya an ye min ye le soir de Bamako ka kuma la halisa limanaw ko jamana kɔnɔna la maaba dɔw bɛ yen olu bɛ sɔn ka wele ka u ɲininka kɛrɛnkɛrɛnnenya la kumaba min n'a fɔra don tɛmɛnenw na min ye nɔgɔko ye n'o ye engrais ye Mali jamana kɔnɔna la yan a jarala k'a fɔ affaire min bɛ yen n'a bɛ engrais feerelate ko la a kuma cayara kosɛbɛ Mali kɔnɔna la don tɛmɛnenw na ni engrais feerelate ko min na a kuma fɔra limanaw a waati la maa min bɛ yen n'ale tun bɛ ministériya la n'o ye an ka ayiwa togodaw ɲɛta ye ministre de développement rural waati o ye ayiwa RPM secrétaire général kun don a waati la Bokari Tereta a jarala k'a fɔ Bokari Tereta waatinin na a kɛra sababu ye engrais feerelate ko kuma min n'a wulila ayiwa Bokari Tereta a kun bɔra ministériya yɛrɛ la Ibrahim Bokar Keita ka fanga kɔnɔna la nka a nana ye k'a fɔ dossier in a kun Ibrahim Bokar Keita kun ye ladilikan di k'a fɔ ko ale tɛna maa si to yen i ka jamana kɛ i sago ye ko a ko sariya a ko in bɛ ta ka di sariya ma nka a nana ye k'a fɔ limanaw dossier in a nana bila tiroiru kɔnɔna la ka sunɔgɔ hali sisan magama k'a la nka bi in na limanaw ni Ibrahim Bokar Keita ala ka hinɛ la n'ale kun y'a fɔ ko dossier in ko a tɛna to yen ja dossier in a kɔni yera ka to yen nka bi in na min ye furanjɛla fanga ɲɛmɔgɔw ye olu ko yurugu kɛlɛli o na kɛ olu ka baara taabolo dɔ ye wa olu na a ko yuguba k'a lajɛ jɔn ni jɔn de sen bɛ a la limanaw yɔrɔ misali yɛrɛ ye mun ye o ye k'a fɔ ayiwa bi na maa minnu bɛ yen ni fangakɔrɔ maaw don ala ma hinɛna Sumelu Bube Mayiga ka taa se Mamadu Kamara
ani madame Boire Fili Suzuko yoro sorasiw ka finiko o kuma o be sariya ɲɛkɔrɔ olu bɛ kaso la nin waati in na min bɛ tali kɛ armée yɛrɛ ma mafalenba caman bɛ yen bi minnu bɛ yen ni olu fana tɛgɛ bɛ ka ta ni finitigiw ka nin ko in na limanaw k'a ye k'a fɔ engrais feerela ko fana ale dossier ko o fana bɛna ta ka yuguba k'a lajɛ n'a sɔrɔla maa minnu bɛ yen ni olu sen bɛ a la o b'a jira k'a fɔ don nataw la maa caman bɛ yen minnu fana bɛna wele ka u ɲininka ni engrais ni nɔgɔ kolo ko in na limanaw kunnafoni filɛ nin ye an y'a bɔ soir de Bamako kɔnɔ n'an bɔra yen Nouvelle Horizon ale kumana min ye Nouvelle Horizon ye limanaw a jiralen bɛ k'a fɔ ko diɲɛ Keleya tɔnba ka bolofara min bɛ yan n'o ye MINUSMA ye ko MINUSMA kɔni tɛ se ka to a yɛrɛ ma bilen yɔrɔ min ka d'a ye a ka taa yen nɔ ko o de waleya dɔ kɛra ntɛnɛn tɛmɛnen mai kalo tile 16 ayiwa min bɛ tali kɛ Jɛnɛ mara la a jirala k'a fɔ MINUSMA ka mandat hukumu kɔnɔna la yɔrɔ min ye mɔmɔli ye n'o ye kuma bɛ ka wuli ka yaala k'a lajɛ bamanciw bɛ yɔrɔ min na a bɛ fɔ min ma ko patrouille o patrouille min n'a fɔra k'a fɔ MINUSMA b'o kɛ a yɛrɛ ma u kun yen bɛ ka to yen nka a jirala k'a fɔ nin waati in na o de tɛ kɛ bilen sabu MINUSMA ka kɛlɛcɛ minnu bɛ yen n'o ye u ka polisiw ye police des Nations Unies UNPOL ale de kun kɛmɛ k'u labɛn ntɛnɛn tɛmɛnen k'a fɔ k'a bɛna taa Jɛnɛ mara kɔnɔna la ka taa mɔmɔni kɛ nka an ka finitigiw y'a jira k'a fɔ ko yamaruya tɛ u bolo u ka taa Jɛnɛ mara in kɔnɔna la kunnafoni yɛrɛ bɔra ka bin min ye MINUSMA ɲɛmɔgɔw ye olu ye a sɛbɛntiya k'a fɔ tiɲɛ don MINUSMA kɔni balila ka taa Jɛnɛ mara in na ka sababu kɛ ko Mali armée ale bɛ ka wulikajɔba dɔw de boloda Jɛnɛ mara in kɔnɔna la walasa bamanciw ka u ɲini ka tɛgɛ kɛ u la ko MINUSMA yamarilen tɛ a ka taa a yɔrɔ kofɔlen ninnu na limanaw ale Nouvelle Horizon kelen in ka kuma la kalanso kura dɔ bɛ yen o dayɛlɛla an ka finitigiw ye a bɛ fɔ min ma ko École de guerre du Mali École de guerre du Mali limanaw a jirala k'a fɔ an ka fangabolo min bɛ yen n'o b'an ka kɛlɛcɛw ni kɛlɛcɛkɔrɔw kunna o kalifalen don colonel Sadio Kamara la tagata tɛmɛnen mai kalo tile 17 ko a wulila ka taa i ɲɛ da ayiwa kalanden minnu bɛ yen ni olu bɛ ni kalanso in kɔnɔna la a yɔrɔ yɛrɛ filɛ nin Badalabugukaw fɛ yen nɔ a jirala k'a fɔ colonel Sadio Kamara a kɔni taara i ɲɛ da yɔrɔ in kan limanaw ko nka a wasalen bɔra yen dɛ sabu k'a ye k'a fɔ Mali y'a ka ni kalanso in sɔrɔ ka bila a yɛrɛ bolokɔrɔ limanaw k'o ye disigosiba de ye bi wa ko bi nin b'a jira k'a fɔ ayiwa min ye Mali ye a bɛ se k'a yɛrɛ ka finitigiw ka u kalan a ka jamana kɔnɔna la ni maa min bɛ Mali dɔn bamanciya wale min na a ɲɔ ɲɛna an ka jamana kɔnɔ a mɛnna k'a ye k'a fɔ an ka finitigiw o tun bɛ taa kalan kɛ fan wɛrɛ de fɛ finitigi ɲɛmaw Sadio Kamara yɛrɛ ka fɔ la a ko n'a ma ɲɛ ko an ka finitigiw bi na u bɛ ka sanayɛlɛ kɛ armée monte en puissance o b'a jira k'a fɔ bi an ka finitigiw u mago bɛ ɲɛmaw la u mago bɛ maaw la maa minnu bɛ yen ni u bɛ se k'u bilasira o de la u kana kɛ ka taa kalan kɛ yɔrɔ wɛrɛ o taa ni ka segin o musakaw ka ca min ye école de guerre min filɛ nin n'a dayɛlɛla Mali kɔnɔna la yan a na kɛ sababu ye an yɛrɛ ka finitigiw u na kalan Mali kɔnɔna la yan wa u na baara u na a ta Mali kɔnɔna la yan nɔ colonel Sadio Kamara a ka kuma la ko nin ye disigosiba de ye Mali jamanadenw fɛ bi sabu nin b'a jira k'a fɔ limanaw Mali kɔnɔna la lakanako kɔni la ayiwa an ka ko bɛɛ lajɛlen an bɛ se ka a ta an yɛrɛ ye n'a ma ɲɛ ko o baara bɛ sen na min ye kalanden maa 20 ye n'o ye stagiaires ye olu de bɛ baara in daminɛ a na kɛ a daminɛna yɛrɛ kabini novembre kalo tɛmɛnen na a na kɛ sababu ye don nataw la ko école de guerre min filɛ nin n'a dayɛlɛlen don Mali kɔnɔna la yan a na dayɛlɛ jamana wɛrɛw ye i n'a fɔ EMIA o bɛ Mali kɔnɔna la yan cogo min na jamana wɛrɛw olu bɛna kalan kɛ a kɔnɔna la ka taa u ka jamana o nafa kunnafoni filɛ nin limanaw an ye nin bɔ Nouvelle Horizon ale kɔnɔna la o mana bɔ yen les échos welewele kuma na limanaw écho y'a jira k'a fɔ n'i ye bi na kunnafoni ko nasira lajɛ limanaw bɔlɔlɔ kana kunnafoniw de ka ca a la kosɛbɛ walasa ka se ka bɔlɔlɔ kana min ye kunnafoni kolon ani maa minnu bɛ yen n'u bɛ ɲɔgɔn buruja bɔlɔlɔw sanfɛ walima ka ɲɔgɔn nɛni ani fɛn caman bɛ yen tanamako caman o bɛ bɔlɔlɔ de sanfɛ bi a jirala k'a fɔ ka se ka o bali aya ko Mali gouvernement filɛ nin ka sariya a bɛna sariya dɔ ta ka sariya kulu dɔ bila sen kan ko min ma pôle judiciaire min yamaruyalen don baara kɛrɛnkɛrɛnnen na walasa ayiwa bɔlɔlɔw sanfɛ
tanamako minnu bɛ kɛ n'a bɛ fɔ a ma ko cybercriminalité a ka se ka kɛlɛ ka bɔ yen limanaw ECHO y'a jira k'a fɔ ni kunnafoni kɔni dilen a ye ŋɔni bɔ maa caman de sen na n'o tɛ k'a ye k'a fɔ an ka jamana kɔnɔ an ka sigidaw la limanaw ɲɔgɔn bonya o y'an taabolo ye ka ɲɔgɔn danbe gasi sigi o y'an taabolo ye nka limanaw ni maa min bɛ bɔlɔlɔ sanfɛ i bɛ nin ko bɛɛ lajɛlen ye fɛn fɛn bɛ fɔ bɔlɔlɔ sanfɛ a bɛɛ lajɛlen ni nin u tɛ taa ɲɔgɔn sira fɛ o b'a jira k'a fɔ bi bɔlɔlɔ kana limanaw a kana kɛ ɲɔgɔn danbe tiɲɛyɔrɔ ye walima dɔw yɛrɛ bɛ i b'a sɔrɔ u bɛ hali fagaliko kumaw ani nɛniniw ni fɛn caman bɛ yen limanaw ko ka ko bɛɛ lajɛlen ka fɛɛrɛ sɔrɔ a la a jala k'a fɔ kiiri tigilama kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw bɛ yen olu bɛna bila sen kan walasa ko in ka se k'a bali conseil des ministres min kɛra mai kalo tile 18 tɛmɛnen ale de ye nin yamaruya kunnafoni a kɔni dira yan'a ka kɛ limanaw a kɔni kunnafoni ɲuman don min na a jara jamanaden caman ye ECHO y'a jira k'a fɔ nka yan'o cɛ limanaw ko communicatif procureur n'o ye Amidu Ture ye ayiwa ale kɔni ye ko in daminɛ fɔlɔ yanni baara in ka daminɛ sabu procureur min filɛ nin limanaw ale ye baara dama min kɛ nin ko in siratigɛ la bɔlɔlɔ sanfɛla la maa minnu bɛ yen n'u bɛ tanamakow kɛ video maniw na a n'a ɲɔgɔnna caman ani minnu bɛ yen ni u ka kumaw lamɛnnen don bɔlɔlɔ sanfɛ n'u bɛ maaw buruja ayiwa ale kɔni ye maa caman wele ka u ɲininka u dalakanw na dɔw yɛrɛ bɛ kangari caman bɛ k'a da u ye a kɛra sababu ye ayiwa maa caman sigira ko a waleya ninnu na n'a ma ɲɛ jamana ɲɛmɔgɔw ko u bɛ nin ko yɛrɛ ta bala limanaw a ka kan bi ayiwa ni ɲɔgɔnna waleya n'o ye cybercriminalité ye bɔlɔlɔw sanfɛ ayiwa danga sigi a la sango an bɛ jamana min kɔnɔ n'o ye Mali ye nin tɛ anw taabolo ye nin tɛ an danbe ye ka ɲɔgɔn buruja ka kuma caman fɔ ɲɔgɔn ma ka ɲɔgɔn danbe tiɲɛ Seydou Fane ani Mohamed Meba Tembeli olu de ye nin fasiri kɛ limanaw les échos wele o mana bɔ yen fasidi sɛbɛn bɛ yen n'o kama le 5 limanaw 5 y'a jira k'a fɔ ko ndolatan nasira la ko jonjoba min bɛ yen n'o ye Coupe du Mali ye ale jonjoba a final limanaw ko a bɛna dasi ayiwa ndolatan kulu fila bɛ yen olu de ye garijɛgɛ sɔrɔ ka taa a ko kɛnɛ kan n'o ye Joliba AC ani AS Real de Bamako a jala k'a fɔ ninnu de ye ndolatanw kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ye Binga FC ani Stade Malien u ye olu sen bɔ a la demi-finale la limanaw Joliba AC ale ni Binga FC de kun ye ɲɔgɔn sɔrɔ ni ye jateminɛ kɛ demi-finale la ko Joliba AC ale ye se sɔrɔ Binga FC kan min bɛ tali kɛ bi 1-0 min ye AS Real ye ale fana ni Stade Malien olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ Stade Malien fana n ka fɔ AS Real ale fana se sɔrɔ n ka fɔ Stade Malien kan bi 1-0 o b'a jira k'a fɔ limanaw min bɛ tali kɛ final n'o ye jɔnjɔba ye Joliba AC ale ni AS Real olu de bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ limanaw nin ta siɲɛ fɔlɔ ye AS Real ani Joliba AC u ka ɲɔgɔn sɔrɔ ko nin na kɛ a siɲɛ 7 de ye min ye Joliba AC n'o ye bilenmanw ye ayiwa olu ye se sɔrɔ siɲɛ 4 min ye Bundeni ye n'o ye ayiwa AS Real ye olu ye se sɔrɔ siɲɛ 3 nin kɔni ko a bɛna kɛ Coupe du Mali ale jonjo ye min ni jamana kuntigi ale bɛna ye a ko kɛnɛ kan limanaw an b'a kuncɛ ni min ye o ye l'essor ye l'essor y'a jira k'a fɔ Mali samatasɛgɛw ka degeli karamɔgɔ kura min n'a sugandira limanaw Eric Sekou Chel ayiwa ko a sera Bamako yan nɔ a jirala k'a fɔ Eric Sekou Chel kunungo yɛrɛ a cunna yan nɔ nɛgɛ kanɲɛ 14 tɛmɛnen ayiwa sanga 30 pankurujigi kɛnɛ min tɔgɔ dalen don Modibo Keita la a jirala k'a fɔ min bɛ tali kɛ a kunbɛra comité exécutif min filɛ nin ye FEMAFOOT tɔgɔ la Fédération Malienne de Football Sega Jakite ale de taara a kunbɛn a jirala k'a fɔ Eric Sekou Chel min filɛ nin ye ale de sugandira ka kɛ Mali ka samatasɛgɛw ka degeli karamɔgɔ kura ye a bɔra Faransi jamana de ka Paris limanaw kana min bɛ tali kɛ Fédération Malienne de Football ko joona baara yɛrɛ a tɛ bila ka sumaya ani olu bɛna ɲɔgɔn ye a ka kuma yɛrɛ la kuma fɔlɔ minnu bɔra da kunungo wulada fɛ ayiwa ɲɔgɔn ye k'olu bolodara ani Fédération Malienne de Football maaw ni ɲɔgɔn cɛ ko baara bɛna daminɛ ndolatan min bolodalen don
n'o ye éliminatoire CAN 2023 ye ayiwa jɔnjɔnba bɛ farafina ndolantan ko fɔ ayiwa Mali ni Congo kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ juin kalo tile 4 natɔ in ayiwa ko baara bɛna daminɛ ka o ndolantan o labɛn ani fana o ndolantan kɔfɛ Mali ni Sudan du Sud fana kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ o ndolantan baaraw fana kan ka labɛn ani Badian ndolantan min bɛ yen n'o kan ka tɛmɛ Mali ni Guinée équatoriale o ni ɲɔgɔn cɛ o bɛɛ lajɛlen ye Eric Shell baaraba min ni o bolodalen ka bila a ɲɛ ani fana limanaw baara minnu bɛ yen n'a fɔra k'a fɔ Eric Shell yɔrɔ san 3 o de dilen don a ma a ka se ka baara dɔw bɛ yen minnu kalifalen don a la fɔlɔ ye mun ye o ye ka Mali lase CAN 2023 ayiwa o demi-finale la ani fana min ye CAN 2025 n'a a dɛsɛra cogo cogo a ka taa ni Mali ye finale la 2025 o Coupe du Monde phase finale la ko wa fana min bɛ tali kɛ Eric Shell 2023 CAN la a dɛsɛra cogo cogo Mali o ka se ka se demi-finale la o de ye baaraw ye ayiwa minnu kalifalen don a la an bɛ dugawu k'a ye limanaw baara minnu kalifara a la Ala ka a sebaya di a ma a bɛ dansigi kɛ limanaw kunnafoni gafew la nin dɔgɔkun in na ni Ala sɔnna dɔgɔkun wɛrɛ an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan gafe kura minnu mana bɔ k'o lakali aw ye ladiriya kɔnɔna la a kan bɛn diɲɛ waati wɛrɛ